ya fure Tijani Camara kontane no ni sodiale do ni joni ye nanga Mali chebo ye no anga Mali chebo ye no anga jeru ye balontano no Mali équipe nationale Mali kontane do bina ni sodiale do na bi Mali be kondale do ama mori sebenfo ama mori nashifo ama bolifo binaire de bika puma malien wi no anga jeru ye uga ba Mali ba laje bi malien be kontane do no de bi amben sodiale do no ye uka jeni wasai uga jeni dane uga jeni dusukolo uka don afoko keleche bu ko ya ko malien de bu ko les 5 colonels bolu de ko uka jeni dusukolo uka jeni horonye uka jeni dambe uka don afo e ko keleche bu uko uka na sira uka wasa nyini amogo bi wasala amogo bi wasa de la uka je ku akila utige ka don afo ko mogo bu uko ko amogo bi kupula nyina ka amogo bi kupula nyina malen dingo do jeru ko don ka don afo ko nyama kalaw bi anga fierté olude nonu sira kana di couper o rebse an kuna wolo non bi rebse ka belimba kuna wolo no sira kana di couper bi rebse jamana tugu kuna wolo les 5 colonels o rebse an kuna wolo bi rebse an ke antai bi o rebse an kuma chew diabi o rebse an kuma da diabi chewla fuga jise ka balotan ngandi ma kelema de ngami Mali jeri bema ngami kani mbema Mali jeri be uku jija ka wasa soro kene wono bari kuma ko ni ma ni bora chengana wala fi yere ki jija keke nganadi kunungo delani muntu menu no president Assimi Goïta nana anaka jama le 5 colonels toro munguma andala sanjama hami mununguma anga sanjama holu nana ulu yota ko toro tabo malien de beka angumi hami mununa bi onyana angumi hami mununa bi jamana ngona bi onyana bari jamana lagana sabatira kabile 5 colonels nana jaru amogo be kupula nyina ba Mali ba kono no kera kuma dabika an nyamakala wera bolo no kera kuma diabika jamana nyamogo bolo no kera kuma dabika donibogo bolo no kera artistu bi saka kuma nga odu tsaganye fo aw fane ka dusuta wallahi billahi ndara kuma kono ni warabe nyaye iye kinyafo nga wara chedo walma wara musodo ma shiga jagalati sugo yira ila ba fom uye ku jija kwana ni kaniye nyina malila kupu kwana na malila